Jamain bela dele folengo. Angama bamu nanu benimbara ina. Bela dele fo bela grama zala. Jamain de keninga. Jamain bela dele fo. Katla ka jamain fo. Katla kokura ka jamain fo. Al-Islamo neta tuna ke kuma jaye min ka kan ga fo anga mo ya bela gelen foka ban neta inbina ke ta shiblai abina ke hinani abina ke do awdoni kanyeshi ande umma kanyeshi ammo de umma kanyeshi ma umma mamun ko kulu bu nidi an kuma bo na dara goji da afana do kala uli sa akoro kala uli bai kala porota fi bolo ko tigla ma wo kata shibla ani hinamini anyeshi uluma ani islame fura bela dele ani mawo mani bi na jamana yingoro nga islama ne dale be ko kelena ma fo ni gelenga c'est bon maintenant OK nyat ma nyeshi masamima tiens micro digi akana micro déplacer Allah kaponi ala sona na sendelendo abolo delendo kamenina jamana kodo tikatala biulaina samolo intiri abe sayimene wandalimbala atsika tenna ayira tenna flan tenna ndalimbala ndisukuna munum ye wali dem dolibo ka ufa fu uyake umaga chisigi alaka sokono alaka na tura utara kenga so ninga so dala wallahi ni beta so ala bakele inge wamba fon kroke ni ala sona ala bakele inge ni gelen avec kelen ni anyana ano fe mo bayi min ko ayende avec kelen ni anyana والله هلا تكلم فوق ولا أبدا يا الله ndalen bola ala boke okma kelen banelo kelen go banao masayin de bi joko ina masayin de kote illa tansuruhu faqad nasarahu Allah avec kelen de ba sam mudu kun ke dore ma la fulu ma de nu ma mun baka faga fu bingaram mawka ka jamana burja ka dambe koroy dimi dambe
dan ka kan ka kɛ hadamaden na olu ye a bɛɛ lajɛlen de sabu ni maa min ye danw sabu dan t'i la danbe t'i la ayi danbe kɔrɔ ye dan bɛ yen o tuma jɔyɔrɔ b'i la fɛnw bɛ yen i ka hɔrɔnya kama yɛrɛwoloya kama i man kan ka nin kɛ o de ye danbetigiya ye ni maa min ye danw bɛ sabu e tɛ danbetigi ye e tɛ danbetigi ye o tuma an bɛ min fɔ nin ko in na minnu nana jamana minnu farala anw kan an balima jamanaw ani an sigiɲɔgɔn jamanaw hali ni ko in kɛra kɛcogo dɔ la min ma k'an jigi sira ye an b'u fo anw ka jamana ye jatigiya jamana de ye anw bɛ bɛɛ de kun hɔrɔnya jamana de ye yan ye anw fɛrɛlen don ni min nana an b'a f'i ye i k'i bisimila an ni o kuma o ka fo maa o maa ye teri jamana ye n'i ko teriya ye tiɲɛ ye o kuma i ka fo i ka teriya la nka ko in selen bɛ yɔrɔ min na bi a ka kan anw yɛrɛ dama nin jamana in anw de ka ɲɔgɔn minɛ ka jɔ nin ko in ne y'o den ɲini ne y'o sira de kama ne y'a ɲini M5 mɔgɔw fɛ n bɛ dɔ ɲini aw fɛ a ye dɔ to n ye ka tila ka taa ale yɛrɛ ma i ye n kɔrɔkɛ ye a to an ka ɲɔgɔn faamu an yɛrɛ dama ne min y'o kuma in fɔ ne de kɛra mɔgɔ ye min ka kan ka faga k'o bɔ jama cɛ la min ka kan ka faga n'u yɛrɛ ma se k'a kɛ o n'a di u teriw n'u de ɲɔgɔn ma a komi fɛɛrɛ juguw b'olu bolo nin ye fɛn jugu ye a ye fɛɛrɛ kɛ a k'a bɔ an cɛ la ne kɔlɔsilen bɛ ni Ala de ye n kɔlɔsilen bɛ ni Ala ye n dalen b'o la ni ko in sera don min ko in b'a tigi bolo n'a y'a ja cogo min na a b'a kɛ ten o tuma a tamaki tɛ n na a yɛrɛ tɛ n na ayi min bɛ ɲini aw fɛ jama nin jama min filɛ nin ye Ala t'a tɛmɛnen kɔ a k'a bolo fa jama in na a faralen ɲɔgɔn kan o de bɛna ko dilan ni Ala sɔnna maaw y'a ɲini ka ko minnu don ko in na Ala tɛ sɔn parce que Ala b'a dɔn an bɛna ɲɛ ka ɲɛ misika bɛ yɔrɔ o yɔrɔ Ala b'a wuli ka bɔ yen a bɛ na ni ɲɔgɔn faamuya ye o ɲɔgɔn faamuya Ala k'a don jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ nin kɛlɛ in ye jamana in bɛɛ lajɛlen ka kɛlɛ ye nin ye hɔrɔnya kɛlɛ nin ye danbe kɛlɛ ye kɛlɛ in y'o ye il faut restaurer la nation malienne restaurer la nation malienne rendre au Mali sa dignité son honneur o de fɔra danbe ni yɛrɛwoloya min ye Mali ta ye kunungo o ko in ka segin Mali ma barisa Mali ta don ko in bɛ lombolanba nka a tɛ bɔn na a bɛ lombolamara fana ni min k'i b'a bɔn an b'i cɛ k'i fili k'i bɔ ko in kɔnɔ mɔgɔw u y'a fɔ aw ɲɛna n bɛ
segin a kan k'a ɲini aw fɛ kabini ko in daminɛ n b'a fɔ aw ye il veut nous pousser à la faute k'an dusu bɔ k'an bila an ka yaala ka gɔngɔrɔw fili ka siraw tigɛ ka fɛnw dɔ kɛ o k'a fɔ jamanadenw ye bala kasɛriw don ninnu don tiɲɛnikɛlaw don u bɛ nin de ɲini u t'a fɛ ka jamana jɔ etc etc pour distraire non a kana sɔn o ma non a ye ko in kɛ ni hɔrɔnya ni basigi ni hakilimaya ye a bɛ dilan o ni Ala sɔnna ni Ala sɔnna n y'a sɔrɔ Ala la min fɔra a ye jamanadenw fɛ n'a m'a mɛn ni Ala sɔnna a ŋunumatɔ bɛ bɔ ko in na a yɛrɛ ye ni Ala sɔnna wa n bɛ tila k'a fɔ ni Ala sɔnna n ye min fɔ aw ye ni Ala ye si d'an ma a b'a ye an ɲɛ na ni Ala sɔnna o tuma nin ko in an bɛ kuma nɔgɔya ka dugawu don ni foli kɛ a yɛrɛ b'a dɔn ni n jɔra kɛnɛ o kɛnɛ kan sani na bɔ kɛnɛ kan bonyamasegin bɛ yen ne y'o wajibiya kɛ k'a kɛ a sɔrɔ ko tɔgɔ Ashrafu Surafa a y'a jira k'a fɔ maa tɔɲɔnenw bin kɛra maa minnu kan minnu degunnen don ale n'olu de don ale ni jamana de don ale ni maa tɛ Allahu Akbar maaw y'a ɲini ka ko caman fɔ nka o ko minnu ye kumaw ye o bɛ faamu Chef a ko ma karamɔgɔ jamanadenw bɛ kɛlɛ min na nin kɛlɛ in ye n ka kɛlɛ ye ne bɛ nin kɛlɛ in na fɔ nka Cheikh Sufi Lassana Kane ne bɛ nin kɛlɛ in na wa ni tamana yɔrɔ min na ne bɛ bin ye n bɛ nin na n fɛmɔgɔw bɛ nin na n jɛɲɔgɔnw bɛ nin na a ye ko in kɛ a kana reculer dɛ o ye Sufi Lassana Kane ka bɔ Segu a y'a ɲini bɛɛ karamɔgɔ an ka ɲɔgɔn ye wa an ye ɲɔgɔn ye fana an ye ɲɔgɔn ye mun an ŋunana wa a tilala ka ŋuna wa ŋuna ka ɲi Ala b'a lamɛn ni Ala sɔnna fitiri sera ne bɛna kuma nɔgɔya ka dugawu kɛ n'Ala sɔnna an bɛna dugawu kɛ an delila ka dugawu kɛ yan ka tila ka dugawu wɛrɛ kɛ an tɛ segin o dugawu la an balimakɛ ni an jɛɲɔgɔn
Ismaïl Cissé ya rabbi ala ka ɲuman segin an ma ya rabbi ala ka kɛnɛ segin an ma maa minnu n'olu binna nin kɛnɛ in kan u binna yɔrɔ min faso kumabo ko don a denmisɛnnin minnu ne y'u da ɲɛfɛ ka jɔ ka ɲɛsin ala ma u dalen don ne ye seere ye n b'o seereya in kɛ diɲɛna ka tila ka taa seereya in gɛlɛya n ye seere ye u ma minɛ sonyani na u ma minɛ binkani na u ma taa banki ci u ma se mɔgɔ ma u jɔlen bɛ n ka da la ni n ka misiri la ka bagaw ma k'u fa n ye nin koɲɛ in jira ala la wa n dalen b'a la ala b'a kɛlɛ in kɛ ni ala sɔnna minnu binna an taara ka taa se o somaw ma kuma min fɔra somaw fɛ n'anw tun y'a dɔn anw den tɔ minnu tɔɔrɔ yan olu tun tɛ to yan u bɛɛ tun bɛ taa ala kabakuru ye yɔrɔ min baw farala ɲɔgɔn kan ka taa so ko di ko n'an denw taara n'o ma bɔn an yɛrɛ bɛna niidi wallahi foli bɛ jamana in bɛɛ ye nka n b'a ɲini jama fɛ u ka hakɛ to ɲini parce que hɔrɔnya de b'a ɲini fɛ n k'o kɛ u ka hakɛ to ye n ka badalabugu denmisɛnninw fo n ka commune 5 denmisɛnninw a jeunesse n b'u fo u y'u ka duw bila u y'u ka baaraw bila u y'u ka kalanw bila u y'a bɛɛ bila ka fara ɲɔgɔn kan ka na ni min ma anw ban o tɛ se di kɔnɔ o témoignage ani o waleɲuman dɔn ne ka kan k'a kɛ n b'a ɲini ala fɛ ya rabbi jamana in denmisɛnnin bɛɛ ala ka barika d'u la jamana in denmisɛnnin kulu bɛɛ ala ka barika d'u la a maakɔrɔbaw ala ka barika d'u la a musow ala ka barika d'u la a jagokɛlaw ala ka barika d'u la a sɛnɛkɛlaw ala ka barika d'u la a baarakɛba wɛrɛw ala ka barika don a bɛɛ la nin jamana in ala k'a bɔsi tɔɲɔnikɛlaw ni binganikɛlaw bolo jamana in ka kɛ ala sago ye ladiriya ni tilennenya ala k'a sabati jamana in kɔnɔ minnu fatura ala ka hinɛw na ala ka yafu ma ala k'u dayɔrɔ sumaya ya rabbi ala k'u dayɔrɔ sumaya ya rabbi ala k'u dayɔrɔ sumaya n bɛ bɔ kumana ni min ye n y'a dɔn kuma in bɛna gɔn o la dɔɔnin nka a y'a to n k'a fɔ kuma in ye nin ye hali bi n b'a fɔ n kɔrɔkɛ ye n kɔrɔkɛ ayi a y'a to a ka kɛ n kɔrɔkɛ ye ni n tilala min na ayi ne bɛ na hali bi n bɛ segin kuma in kan a ka kɛ sabaliba ye jamanadenw a k'u lamɛn hɛrɛ b'o de la
ala ka hɛrɛ k'an n'a ye ala k'an bɛɛ lajɛlen kanda ala k'an bɛɛ lajɛlen laban ɲɛ ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ ye samiya ɲuman ala k'a d'an ma sumanfɛnw ya rabbi dannifɛnw bɛɛ lajɛlen ala ka barika d'u la k'an ka jamana in laban ɲɛ ka bɛn ni kɛnɛya ni sabatili ala k'o k'an ka jamana ye denmisɛnninw ala ka barika don aw la min bɛ kalan na ala ka kalan ɲɛ a bolo ni min bɛ jago la ya rabbi ala k'a ɲɛ a bolo dusukolo ɲuman ala k'a d'an ma dusukolo min bɛ faso jɔ ka jamana jɔ ka diɲɛ jɔ ala k'o don aw kɔnɔ ya rabbal alamin o kuma ne kɔni bɛ yafa ɲini aw ka to yan aw ka to yan